An balima Chaque Pro TV lagɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ badabada fo lase aw bɛɛ lajɛlen ma danti foli min na. Bi bamanankan kunnafoni an b'a daminɛ an ka jamana lahala kɔnɔna na. An b'a jira aw la k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw o tun ye tile 3 taasibila ni k'o ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka se ka taasibila ni k'o kɛ Mali cɛdenw ye minnu tora i ka dɔn k'a fɔ bato yɛrɛ kɔnɔna na, bato min n'a bɛ taa Tɔnbukutu, Gawo ani Moti fo ka taa bila sibili minnu tora a kɔnɔna na. Jamana ɲɛmaaw kun y'a ɲini malidenw fɛ i ka dɔn k'a fɔ ka se ka tile 3 taasibila ni k'o kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa kɔfɛlenw ye. Ala barika la jamana ɲɛmaaw y'a fɔ cogo min na malidenw fana jɛnna ka baara kɛ ten. Sabula tile 3 kɔnɔna na min ye muɲaga ani nisɔndiya camanba de bɔra a la fo ka taa bila darapo olu jigila duguma dɔɔnin. An b'a dɔn k'a fɔ nin ko in i ka dɔn k'a fɔ a dusukasi ani a tɔɔrɔ malidenw jɛnna ka tila ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ nin waati in na an bɛ dangan min na fɔ bi in na ko malidenw kan ka se ka hakilinaw kɛ kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka transition dɛmɛ walasa min ye kɛlɛ in Mali ka se ka se sɔrɔ ma jugu de kan. An b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na maa kɔni bɛ se k'a fɔ ko tabarikala sabula min ye Mali ɲɛmaaw ye o ye fɛɛrɛ kura sigi sen kan kɛlɛ kura min n'a bɛna kɛ sababu ye ka dankari banbaaciw la. An bɛ ka to i n'a fɔ sisan kunnafoni kɔni y'a jira k'a fɔ nin waati in na ko min ye Mali kɛlɛkɛcɛw i ka dɔn k'a fɔ o kun bɛ ka taa tugu nin waati in na maa jugu la k'a daminɛ min ye Tɔnbukutu fo ka taa bila Kidali marabolo kɔnɔna na ka gosili ta ka maa jugu ni k'o sɛgɛlɛ. An bɛ taa i n'a fɔ sisan min ye i ka dɔn k'a fɔ a jirala k'a fɔ ko min ye maa jugu caman de bɛ yen nin waati in na olu kɔni bɛ k'o yɛrɛ ɲini sabula Mali kɛlɛkɛcɛw o kɔni ye avion wele ka se ka maa jugu ni k'o nɔfɛ gɛn ka se ka dɔw si latunu. An bɛ waati min na fɔ sisan maa kɔni bɛ se ka sɛmɛntiya k'a fɔ nin waati in na tabarikala sabula min ye maa jugu caman i ka dɔn k'a fɔ olu si tununa k'o bɔ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. An bɛ taa Marɔku an b'a jira aw la k'a fɔ a bɛ tile 3 bɔɲɔgɔnko bɔ min ye dugukolo yɛrɛ o bɛ ka kɛ Marɔku jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. A jirala k'a fɔ min ye maa 2000 ani maa 12 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna o nin na. Maa 2000 bɔɲɔgɔnko olu sɛbɛko jogo bɛ nin waati in na dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ma ɲi abada. O nɔngɔn bɛ min ye diɲɛ maa ye i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka dɛmɛ de ta nin waati in na ka ɲɛsin Marɔkukaw ma walasa min ye i ka dɔn k'a fɔ dugukolo yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ a kasara a ka san a kana se ka taa yɔrɔ jan. An b'a dɔn k'a fɔ min ye nin ta siɲɛ fɔlɔ ye Marɔku nin ta siɲɛ fɔlɔ ye Marɔku jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. Dugukolo yɛrɛ a ka se ka kɛ Marɔku jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. An b'a jira aw la k'a fɔ a bɛ waati caman bɔ min ye Marɔkukaw ye i ka dɔn k'a fɔ olu kun sɔmin bɛ ko min ye dugukolo yɛrɛ k'a bɛna ka u ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. An b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na maa 2000 ani maa 12 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnnen bɛ o nin na nin waati in na min ye maa 2000 bɔɲɔgɔnko ye olu kɔni sɛbɛko jogo bɛ nin waati in na halisa dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ka ye abada nka diɲɛ maa kɔni bɛ ka dɛmɛ de ta ani farafinna ka se ka bonyamasegin ani taasibila ani dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka ɲɛsin banbaatɔw ma ani Marɔku jamana ma walasa min ye i ka dɔn k'a fɔ dɔ ka se ka bɔ a kasara la. An bɛ don min na fɔ bi in na. Niger ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ halisa a kɔni bɛ ka gɛlɛya ka taa diɲɛ ma don o don sabula min ye Niger ka dɔw ye samedi ani dimanche i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ bɔ ka nisɔngoya taama k'o ta k'o ɲɛsin Faransi jamana ma o ka se k'u ka dugukolo kɔni bila u ye. An b'a jira aw la k'a fɔ min ye u ka lasigiden n'an k'a ma ko ambassadeur o min bɛ Niger jamana kɔnɔna na ale kɔni bannen don ka bɔ Niger dugukolo yɛrɛ o sanfɛ fo ka taa bila min ye Faransi kɛlɛkɛcɛw min ye maa bayirika minnu dagalen bɛ Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ Niger ka denw kɔni ka jira k'a fɔ olu kɔni bɛ ka bɔ nin waati in na ka se ka Faransi k'a sɛbɛkɔrɔ gɛn ka wulukolo gɛn ka bɔ u ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na ka sababu kɛ ko min ye Faransi ye i ka dɔn k'a fɔ a kɔni bɛ ka Niger k'a kɛ a sago yɔrɔ ye ko min k'a tɛna bɛn abada. O kadara kɔnɔna na min ye Niger ka denw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka ɲɛsin u ka fanga tigilamɔgɔw minnu kɔni fanga kɔni dafiri Bazum bolo nin waati in na nka min ye Emmanuel Macron kunun ale kɔni y'a dama suɲɛ k'a jira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni tɛ maa kofɔlenw kɔni lakodɔn k'o ye jamanakuntigiw ye olu kɔni bɛ maa minnu kɔni lakodɔn o de ye Mohamed Bazoum ye ko sabula mun na ko san caman kɔnɔna na ko Bazoum ani Faransi olu de jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa fana olu tɛ transition ni k'a lakodɔn abada i ka dɔn k'a fɔ olu ka lasigiden ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na k'a bɛ bɔ Bazoum de da ko sabula mun na ko Bazoum ko a ma ka démission ni ka arrange an bɛ n'a fɔ bi in na a ko kɔni gɛlɛya don nin waati in na Niger ani Faransi kɔni ɲɔgɔn cɛ halisa bɛɛ kɔni bɛ ka damase de kɛ nin waati in na walasa min ye i ka dɔn k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛcɛw ani Faransi lasigiden u ka se ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na. Faransi bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u ka ambassadeur a kana se ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na wa Niger ka denw fana olu bɛ ka wulikajɔ kɔni k'o sabati walasa min ye i ka dɔn k'a fɔ u ka Faransi kɛlɛkɛcɛw olu ka se ka bɔ Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na transition a ka se ka fanga sɔrɔ an bɛ waati min na fɔ sisan. Aw garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye nin waati in na an bɛ se ka mun lase aw ma o de